aw minnu tɛ sɛgɛ a tɛ ɲinɛ bi Mali ka kibaruyaw lajɛli la an bɛ aw fo dantɛ foli min na i ka dɔn bi ye novembre kalo tile 8 ye san 2022 ni ye bi Mali ka kibaruyaw lase waati ye aw ma aw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ an b'a fɔ ɲɛna k'aw ka bisimila bi Mali ka kibaruyaw kan a bɛna walawala aw ye aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulubali yeleke Bamasadɛr i ka dɔn kunnafoni ko nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ nɛgɛsira ko la aw b'a kalama k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ nɛgɛsira baara la a bilalen don décembre kalo nata la san 2022 ayiwa min bɛ tali kɛ a baaraw la kɛrɛnkɛrɛnna pont min filɛ nin mahina i ka dɔn a baaraw kɔni kɛmɛsigi ayiwa caman kɔni kɛra a la ka ban o la min bɛ tali kɛ ayiwa nɛgɛsira yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa nɛgɛ minnu bɛ yen n'o balalenlamaw don olu kɔni bɛ ka nɔrɔ bila nin waati la walasa ayiwa taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ayiwa sigidadenw ma o la i ka dɔn kalanden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ayiwa nɛgɛsira yɔrɔ dɔw la i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni kɛra sababu ye walasa taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya u ma ka na ni ayiwa wakɔn 3 ye an bɛ don min na ko bi i ka dɔn k'a fɔ ayiwa o tun balannen bɛ waliya ka sababu kɛ awa sira kanana na ɲagaɲagaw kun ka ca nka an bɛ don min na ko bi min bɛ tali kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɔni ya ka bɔ yen nɔ olu yara ka bɔ yen ayiwa baaraw kɔni daminɛla nka baaraw i ka dɔn k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiya o kɔni bilalen don ka décembre kalo nata kɔnɔ san 2022 a jirala k'a fɔ baara in kɔni bɛ ka kɔlɔsi kosɛbɛ walasa ayiwa i ka dɔn a ko maa kɛ cogo min na maaw bɛ se ka kunnafoniya la cogo min na n'o y'an ka nɛgɛsira kibaruyaw ye. Tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hakilila jiginna i ka dɔn octobre kalo tile 8 san 2021 min bɛ tali kɛ ayiwa filaw ani dɔngɔnɔw awa minnu bɛ Ogo Sagu olu kɔni bolonɔ bila bɛn ani kelenya sɛbɛn la u ka sigida kɔnɔna ye walasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati ayiwa ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye filaw ni dɔngɔnɔw ye Ogo Sagu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka bɛn sabati anw ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ hali bi aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ k'a to aw ka sigida la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa an ka sɔrɔdasiw u ka kunnafoni di bolofara min bɛ yen n'o ye diripa ye olu bɛ to ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 7 2022 u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka se k'a dɔn octobre kalo min sara an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ jihadisiw yɛrɛ kɛlɛli la i ka dɔn k'a fɔ u ye baara minnu kɛ ka dantigɛliw kɛ an ka kunnafonidilaw ye o la n'i ye a jateminɛ kɛ u ye a jira k'a fɔ octobre kalo min sara kɔsa in na Mali sɔrɔdasiw i ka dɔn u ye jatigɛwale tigilama 133 u kɔni y'olu bunɛ u ni la ni ka 120 ka tɛgɛ da olu ɲɛnama kan moto 60 u ye o minɛ u la ayiwa marifa 99 i ka dɔn o sɔrɔla u bolo min bɛ tali kɛ jatigɛwale tigilama u dagayɔrɔ 7 o filenkulu cira ni ko o dakolonji maa si kɔni ni ma to a la sɔrɔdasiw fa fɛ i ka dɔn kalo tɛmɛnen n'o ye octobre kalo ye san 2022 i n'a fɔ ayiwa colonel Sulemani Danbele ale min ye diriba ɲɛma ye ale bɛ a fɔ cogo min na hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka wolomasiri tabaw ye Ala k'u jɔyɔrɔ bɛ tindi ma. An bɔlen an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna an kɛrɛfɛ jamana n'o ye Burkina Faso ye an bɛ a jira aw la k'a fɔ Burkina Faso o sɔrɔdasi jaratigi dɔw bɛ yen i n'a fɔ capitaine Zide Zore Ouedraogo ani maa 2 i ka dɔn tigɛ dara olu kan ka sabu kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka pankuru min bɛ yen n'o ye aéronef ye o suɲɛli i ka dɔn o hokumu kɔnɔna ye maa min ye ni kibaruya di sa o ye Burkina Faso o kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen n'o ye AIB o ye ni kibaruya di awa capitaine Side Sore Abdul Kader Ouedraogo Hassan Salem Diallo ka fara Didas Charles kan i ka dɔn Didas Charles Ouedraogo ninnu de tun bɛ boli bin na Togo jamana kɔnɔna na kabi ayiwa farajɛrɛ fanga ɲɛma min bɛ Burkina Faso n'o ye ayiwa Paul Henri Sandago Damiba kabi aw kɔni bina a yirala k'a fɔ ni sɔrɔdasi kofɔlen ninnu ko tɛgɛ dar'u kan ne k'u bila Burkina Faso o mara ɲɛmaw ka bolo kan a ta tɛmɛ tile damadɔ kan i n'a fɔ kunnafonidi sɛbɛn n'o ye agence d'information de Burkina AIB ale b'a fɔ cogo min na ayiwa kunun novembre kalo tile 7 san 2022 o kibaruya y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw la o kɔni ye sɛbɛn dɔ donni ma kofɔlen ninnu nɔ la walasa i k'a dɔn ka d'a kan maa ninnu filɛ nin ye pankurubolilaw de don Burkina Faso ko jalaki talen don ka ɲɛsin u ma k'a jira k'a fɔ aéronef dɔ bɛ yen n'o ye pankuru dɔ ye k'u ye o suɲɛ i k'a dɔn ni ka se ka janfa kɔni labɛn ka ɲɛsin ayiwa farajɛrɛ fanga ɲɛma kura minnu bɛ bi ka ɲɛsin olu ma k'u to Togo i k'a dɔn n'u tun bɛ boli bin na ye tɛgɛ kɔni dara maa kofɔlen ninnu kan.
halisa Burkina kunganko kibaru la amala dunya k'a fɔ Burkina kaw ka farajɛro fanga ɲɛma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye i k'a dɔn ale yɛrɛ taara kɛlɛdaga kɔnɔ a kɛra sibiri don novembre kalo tile 5 san 2022 farajɛro fanga ɲɛma Burkina Faso kɔnɔna na capitaine Ibrahima Traoré a taara fara cɛden minnu kan o ye 14e régiment interarmes n'o ye RIA ye awa Djibo o minnu ni dankarila olu la jatigɛwale tigilamaw fɛ octobre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2022 ne ma kofɔlen n'o ye Ibrahima Traoré ye ayiwa kɛlɛcɛ don min kɔni taara i k'a dɔn ka se ka taa kɛlɛkɛcɛw ayiwa ko hakili kɔ a kɔrɔ don u bɛ wulikajɔ min kɔni na sanga na ka waati walasa Burkina Faso a bɛ se ka lafasa cogo min na a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka diɲɛ don baarakɛta la ka tila k'a yir'u la k'a fɔ k'u k'u cɛsiri a ye nin kuma fɔ n'o ye Burkina Faso o farajɛro fanga ɲɛma ye capitaine Ibrahima Traoré a ye nin fɔ 14e RIA maaw ye i k'a dɔn capitaine Ibrahima Traoré a ye a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko taabolo dɔw tun bɛ sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ ko o tun man ɲi k'a ka kan walasa u ka kolojo ka se ka u nisɔndiya u ka baara la ko o yɔrɔ ninnu k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se ka o yɔrɔw kan'u labɛn o la k'a bi san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ kɛlɛdaga kɔnɔna na ayiwa ko a tɛ se ka faamuya cogo si la aw ye nin gɛlɛyaba bɛɛ kɛ ka nin waati gɛlɛnw bɛɛ kɛ nka ko tiɲɛ yɛrɛ la ko cɛsiri bɛ u la o b'a jira k'a fɔ ko aw kɔni i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ baara min na hala hakili tɛ a la k'a bɛ baara min na nka anw b'o dɔn aw ye capitaine Ibrahima Traoré a ye nin fɔ 14e RIA maaw ye Djibo ka kɛɲɛ ni o waleya ye farajɛro fanga ɲɛma Burkina Faso kɔnɔna na n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye a ye layidu ta u ye k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen a bɛ nin ka san 2 bɔ ko dɔw nana fɔ u kɔ n'o ye relève ye i k'a dɔn walasa hali bi awa sɔrɔdasiw u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ cogo min na hali bi ka dɔ fara u ka kologɛlɛya kan o kologɛlɛya walasa ka dɔ fara u kan min bɛ tali kɛ kunnafoniw la ani k'u dɛmɛ i k'a dɔn k'o tɛna kɛ u negela ye awa ka kɛɲɛ ni hali bi maa kura minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi kura minnu ni olu kɔni bɛ bila ka taa kɛlɛdaga kɔnɔna na capitaine Ibrahima Traoré n'o ye Burkina Faso farajɛro fanga ɲɛma ye a ye wele bila olu ma i k'a dɔn k'u ka u janto yɛrɛ la u k'u hakili sigi ka d'a kan min bɛ tali kɛ wulikajɔ la ayiwa cɛsiri min bɛ u la ni Ala sɔnn'a ma ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sabati i k'a dɔn Ibrahima Traoré a ye nin ta ka ɲɛsin maakɔrɔw ma n'o ye sɔrɔdasi kuraw ye a ye a jira k'a fɔ aw ka kɛta i k'a dɔn don dɔ sigidadenw de bɛ o fɔ an ɲɛna ka d'a kan aw bɛ min nɔfɛ o ye ka wulikajɔ kɛ Burkina Faso jatigɛwale tigilamaw kɛn bɛ ka dankari fan o fan na k'a bɛɛ lajɛlen kɛ aw ta ye o ye aw ka hakilinaw de ye capitaine Ibrahima Traoré a ye nin kɛ k'a ka kuma bɛɛ lajɛlen kuncɛ ka ɲɛsin a ka kɛlɛkɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnna i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ 14e régiment interarmes na n'o ye RIA ye Djibo kaw fɛ yen nɔ i k'a dɔn an ye nin kibaruya sɔrɔ Burkina Faso u ka ayiwa ɲɛmaaso min ɲɛsinnen don u ka kunnafoniko ma présidence du Faso kɔnɔna na. Burkina Faso i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna Senegal jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa maa dɔw bɛ yen nɔ minnu wulilen don k'u jɔ ayiwa u ka jamana ɲɛma n'o ye Macky Sall ye ale b'a fɛ ka mandat sabanan ɲini minnu bɛ k'u disi da o ko la i k'a dɔn n'o ye NTM ye olu kɔni i k'a dɔn k'u faralen don ayiwa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu tanbɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ayiwa ni Senegalikaw minnu kɛn bɛ k'u disi da i k'a dɔn Macky Sall ale ka 3e mandat kɔni na ayiwa a yirala k'a fɔ ne ma ko fɔlen ninnu u kɔni u ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ Macky Sall a kana se ka 3e mandat kɛ cogo min na u kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u kɛlen don k'u kali k'u siyɛn nin baara in na walasa ka sira ka o bala kɔni da Macky Sall ɲɛ 3e mandat ko la Senegal jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn an bɛ taa Laginɛ jamana kɔnɔna na Laginɛ ale ni Senegal n'i ye jateminɛ kɛ général Abdoulaye Keita i k'a dɔn ni ale ye ciden dogolen ye ayiwa Laginɛkaw ka faama fɛ min bɛ farajɛro fanga kunna bi colonel Mamadou Doumbouya i k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ inspecteur général des armées ni Laginɛkaw ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa dɔ don ayiwa i k'a dɔn ale ye ayiwa Senegal jamana ɲɛma n'o ye Macky Sall ye ale n'o ye lajɛ kɛ Senegalikaw ka lajɛba o kɔfɛla na ayiwa lajɛ in kɔnɔna na a ye kibaruya dɔ da Senegal jamanakuntigi tulo kan colonel Mamadou Doumbouya o tɔgɔ la ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa bɛɛ ani kɛlɛɲa o bɛ se ka sabati cogo min na a y'o cikan don nin da ni k'o fɔ Senegal jamana ɲɛmaa ye.
walasa ka bɔ bi Mali ka bi kunnafoniw kɛnɛ kɔnɔna na an b'a kuncɛ ni Faransi jamana ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransikaw ka jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ko ni Ala sɔnna sini araba min bɛ bɛn novembre kalo tile 9 ma san 2022 i k'a dɔn k'a fɔ u ka sɔrɔdasi bolofara min bɛ ni olu ka wulikajɔ de dɔwɛrɛ ka se ka jadisiw n'o ye jatigɛwale tigilamaw k'u kɛlɛ ka bɔ Sahel jamana kɔnɔna na i k'a dɔn k'olu ka baara banni pewu u ka bɔ yen pewu ko Emmanuel Macron a bɛ n'o kibaruya di sini araba novembre kalo tile 9 san 2022 kalo 3 kɔfɛ u gɛnnen kɔ ka bɔ Mali kɔnɔna na ni kibaruya in kɔni sɔrɔla Élysée la i k'a dɔn n'o ye ayiwa Faransi kɛlɛ bolofara min bɛ Sahel kɔnɔna na i k'a dɔn olu ka baara banni ye pewu o kibaruya bɛ da mɔgɔw tulo kan sini araba novembre kalo tile 9 2022 ayiwa bi Mali filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw kana ɲinɛ ka ja ninnu ka kɛ u fɛ ni k'u yɛrɛkɛ an mago bɛ aw ka ladilikan na sanga na ka waati walasa aw bɛ se ka kibaruyaw jabɔ cogo min na k'aw to aw ka sigida la anw bɛ ni laseli ninnu kɛ kan don Kati kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Kati sigida min na o ye Farada ye an b'aw fo dantɛ foli min na wa an b'a jira aw k'a fɔ ni aw mago bɛ anw na i k'a dɔn aw ka ayiwa jɛɛrɛw ani aw ka baara wɛrɛw la an bɛ aw ka bila la sanga na ka waati aw k'an bɛn ɲana wɛrɛ ma